Maliko kan ambe bela jele fo mala chuka bololo sirosan bi kibara mu mambulo kada bulo kan ode ka bela jele la donia ka fo o bienti ale talibina joni kaloina akle bisabani kele kibara mu sirama ulu konne ayele ka fo direction générale des impôts kibara mu sirama ulu ayele ka fo direction générale des impôts ulu konne sebenge ka bela jele koni hakilla jigi ka fo ko moto ale ni bolma fen sen sabaw ko ulu bienti ko ulu talibina jo ni marsi kaloina akle bisabani kele o kama ko ube bela jele la donia fienti konte mo fembe bulu ulu koni bela jele ka usefa ka se fienti tayro koroluna wala sa u ka se ka ni 7 nusoro ka wala donia ka fo ko fienti ale yara konte dore ko taxe sur les transports routiers ni o yara kon fene e bolma fentigu ulu koni ni yoroy impo kola u ga bolma fen sanfe kawla do ka fo vieti ale ko ni tabo kele san kon nala ko mun kon ye moto taxi tiguwe ale ni kata kata ni tigu fene ko ulu era kon fene bela jelenga ujija uga vientu bela jelenga ko wala sa ka dude bela jelenga ni damakaya ko do kon bora moto taxi tigu ale ni kata kata ni tigu ulu kon ta so wala sa joga na bela jelenga kon bese ka ni fen nu so ali bi direction générale des impôts ali be ka dugude bela jele ko ni hakla jigi ko be ka xafiye dita soni marsi kalo fle bismani keleje samba fla ani ngwan fla malma ni kibaron ne ma bulu ka da bulu ka ani je akokulu ma jara aw hambe ani mana wala